dɛmɛbaga caman olu kun bɛ yen nɔ an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ mun kɛ ka bɔ juin kalo la kana juillet kalo labanw na DIRPA kunnafonilaw ka fintilakaw ka kunnafoni sira u ye kunnafonilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛma ka se k'a dɔn an ka cɛfini tabaw u ye baara ni wulikajɔ mun kɛ ka malidenw ni u bololafɛnw ka olu lakana marabolo kɔnɔna kibaruya bɛna taa ni an ye bangasikaw fɛ yen nɔ ko sumanw o sɔngɔ fɛn ma fara kan ni waati in na ko o kɛmɛ nisɔndiya ye maaw ma kulukorokaw fɛ yen nɔ kalanbulon dɔ kɛra maaw kun yaasa ka se ka adamadenya hakɛ ka maaw kalan o la Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ONG dɔ kɛmɛ ka jalaki bin a kan ka yɛrɛ k'a fɔ a bɛ ka ko minnu ta ka ɲɛsin CPI ma ko o ye adamadenya hakɛw o sɔsɔli k'u bɛna a wele bɔgɔ jeninen kan ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kuma dɔ ye sɔni an bɛna kibaruya wɛrɛ fara minnu kan ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw danga na. Bamananw ko bilankɔrɔ bɛ maa mun ye o tɛ malo jango baloko sira fɛ jɛnatigɛ foyi de tɛ taa ni kɔnɔbara ma fa o siratigɛ de kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka fɛlɛ bila sen kan yaasa baloko a ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ plan national de réponse san 2026 baloko sira fɛ jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka sefa wari miliyari 12 ani kɔ ka o de bila ka kɛ dɛmɛ ye baloko sira fɛ ko dɛmɛ bɛna se maa miliyɔn 1 ani kɔjan ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na baloko o sira fɛ kunungo o baara in nun donna an ka jamana premier ministre regional division Abdoulaye Mayiga fɛ kuru min kɔnɔ u b'a fɔ kuru ma ko office des produits agricoles OPAM falajɛ kɔnɔna la yan nɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin ye yɔrɔ ye an ka jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka fɛlɛ min bila sen kan yaasa balo bɛ se ka di maliden bɛɛ lajɛlen ma hakaja maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ ka balo di olu ma falaki fo ka taa se ka dɔ bin ka bɔ sɔngɔ la kɛmɛ sara la 50 ɲɔngo yaasa maa minnu bɛ dɛsɛ ka dɔgɔ kosɛbɛ bɛɛ bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na ko laɲini o de ye nin kɛnɛ in ka an ka jamana ɲɛmaaso ye nafolo min fara ɲɔgɔn kan o de ye sefa wari miliyari 12 ani kɔ ye k'o kɛ bilankɔrɔ ye ka don baloko da fɛ yaasa baloko bɛ se ka sɛbɛntiya o nafolo in a bɛna se maa miliyɔn 1 ani kɔjan de ma maa minnu ni olu bɛ waati gɛlɛnw kɔnɔ jango kuma dɔw la ni sumanko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko ka se ka olu dɛmɛ o siratigɛ la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko dɛmɛ bɛna di maa minnu ma ni o ye balo falaki ye o bɛ t'i jɔ tɔni 19 ni 900 ni kɔ o bɛ di maaw ma falaki minnu ni olu ka sɛgɛnw ka bon kosɛbɛ 100 sara la 50 o bɛ bin ka bɔ maa dɔw fana ye dala dumuni kunfɔlɔw n'o bɛ tali kɛ malo ɲɔ sukoro ani tulu la o kɔnɔna de la an dɛmɛbagaw fana bɛ ka dɛmɛ kɛ ka an dɛmɛ yaasa baloko bɛ se ka yakubaya cogo min na i n'a fɔ diɲɛ kurukara kulu minnu bɛ yen nɔ programme alimentaire mondial PAM olu fana yɛrɛ k'a fɔ u bɛ na maa 300 ni 65 ni kɔ ka olu dɛmɛ baloko sira fɛ FAO fana y'a yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna maa 86 ni kɔ ka olu fana dɛmɛ baloko sira fɛ sini jamana bɛna maa 1900 tɔni 1900 ani 30 malo tɔni 1930 k'o di an ka jamana ma ka an dɛmɛ irisi jamana fana bɛna tiganinguru tɔni 770 ani 70 ko k'o fara jamana ɲɛmaaw u bɛ ka wulikajɔ min kɛ yaasa baloko a bɛ se ka malidenw bɛɛ lajɛlen an ka jamana premier ministre nin kɛnɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nin hakilina ye mun b'a sɛbɛntiya jamana ɲɛmaaw hakili bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na baloko sira fɛ ko kunungo dɔrɔn a ye marabolo ɲɛmaaw bila Bamakɔ kɔnɔna la nɔ ka mɔbili kunfɔlɔ ni o ye balo ye olu ka se ka donni a ka kan ni maa mun ye maa mun mago b'a la kosɛbɛ a ka se ka taa di olu ma an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la ka bɔ juin kalo tile fɔlɔ la ka se juillet kalo tile 31 ma an ka cɛfini tabaw ye Bamanca waleɲuga kɛlɛ tigilama maa 1850 ani 50 ka o de faga ni ka minɛn caman minɛ o la kunungo kunnafonilaw ka finitigilakaw ka kunnafoni sira ni o ye DIRPA ye u ye kunnafoni kɛnɛ sigi n'a fɔ laada don u bolo cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ finitigilakaw ye baara min kɛ nin waati jɔnjɔn in kɔnɔna la ni a kɛra sababu ye ka dadigi kɛ jugu la kosɛbɛ mun bɔra o kɛnɛ kan Kebamte fan fɛ ka jɛngo lajɛ ka bɔ juin kalo tile fɔlɔ la ka taa se juillet kalo tile 31 ma
opération dugukolo ko fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw kologiriya la sanfɛ kɛlɛcɛw fara duguma kɛlɛcɛw kan diriba ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ an ka finitigilakaw ye nijuguya kɛwale kɛba maa 1850 de faga wulikajɔw kɔnɔ k'u ka daga caman mobiliw kɛlɛkɛminɛw an'u ka motow caman susu k'a bɛɛ kɛ bugurijɛ. Folibla ni minute de silence à la mémoire de tous ceux qui sont tombés pour le terrorisme et au folie ou quoi faire. Au comment nous ɲɛsilen bɛ fɛn minnu kɛra théâtre kan a b'a dɔn Mali tilalen bɛ depuis opération dugukolo ko Mali tilalen bɛ kɛlɛbolo 3 de centre est ni centre ni sud o kɛlɛbolo 3 ninnu opération dugukolo ko hukumu kɔnɔna la a bɛ jamana bɛɛ couvert. Ça veut dire que armée ka wulikajɔ ɲɛsilen bɛ jamana bɛɛ de ma. Aviation ni duguma kɛlɛkɛlanw u bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo ni aviation ye bombardement kɛ sanfɛ duguma kɛlɛkɛlanw bɛ terrain minɛ donc an b'o de la donc n seginna o chiffres kan o chiffres tiɲɛni minnu don terroristes kun o y'u ka base minnu détruit olu ka hakɛ minnu fɛngɛ ni tora la ka ca ni a bɛ ɲini ka na 2,000 bɔ en 2 mois. Kunnafoni kɛnɛ in kan diriba ɲɛmaa da sera finitigilakaw ye baara mun kɛ ka tajita mobiliw lakana ka s'u seyɔrɔ la tajita mobili 15,589 dɛmɛ sira fɛ ka se dugudenw ma diriba ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye balo mun donni ka taa di dugudenw ma a bɛ t'i jɔ balo kilo 201 ani 328 wa o kɛra sabu ye ka duguden ma 4,884 ɲɔngo ka olu ta ka se u seyɔrɔw la. An ye baara mun kɛ ala ye baara mun nɔgɔya an ye halisa an bɛ baara mun kan pour que citerne ka se pour que marchandise commerçants ka minɛnw ka se hali mobilitigi gansanw u ka mobiliw ka se o kɔnɔna la armée de l'air fana ma bila kɔfɛ bibi na faamaw ye fanga sɔrɔ mais fanga fan dɔ fana ye armée de l'air ye fɔlɔfɔlɔ o kun t'an bolo kosɛbɛ mais sisan an ka aviation b'a to an bɛ se ka baara caman kɛ. Kunnafoni kɛnɛ in na diriba ɲɛmaa ye tasibila kɛ ka ɲɛsin finitigilaka fɛn fɛn binna jamana ko la h'a ka diya finitigilakaw ka minisiri ye général d'armée Sadio Kamara maa minnu joginna ka dugawu don k'u ye minnu bɛ bolola ka yɔrɔ la k'a fɔ wulikajɔ ni baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa u bɛ se ka kanabila sɔrɔ. Ni dugawu don an ka cɛden minnu binna parce que kɛlɛ fana taabolo ye nin ye kɛlɛ tɛ se ka kɛ ni o n'a ɲɔgɔnnaw t'a la an ye dugawu d'u ma ala k'u jigiyɔrɔ kɛ alijinɛ ye minnu joginnen don ala ka nɔgɔya k'u ye minnu bɛ bolola halisa k'a f'u ye k'a f'u ka famille ye ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ pour que ka se ka u lana u ka so mais a fɛn sugu ninnu bɛɛ b'a dɔn captivité fɛn ninnu a tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan mais u k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ de bɛ ka kɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ o bɛ sen na déjà pour que o bɛ se ka sigi. diriba ɲɛmaa labana ka wele bila maliden bɛɛ ma bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ kunnafoni jatigitanw yɔrɔ bawo k'an bɛ kunnafoni kɛlɛ mun na ni kunnafoni fɛn ma bɔ a ta sun kɔrɔ source officielle maaw kana u ta ba la maaw kana u cari. Finitigilaka bolofara mun bɛ yen nɔ ko brigade d'intervention rapide kunungo olu ye dɛmɛ dɔw sɔrɔ k'an kɔnɔna la k'an dasiri senukaw fɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ mobili 3 o ye bus ye mobili belebeleba pick-up 3 fɛnɛ fo ka taa se ambulance o 2 o ye o sɔrɔ ani u ka infanterie o ye o labaara ka ɲɛdakura di u ma bloc opérateur 2 kan yaasa biri maaw minnu bɛ yen nɔ ni ko nana joona joona teliya la u ka se ka taa ko juguw ka o kunbɛn yaasa ko ka se ka ni maa ninnu ka u bila lahalala cogo min na u bɛ se ka baara kɛ ka dɔ fara u ka baara kologira kan ani u ka kɛnɛya ko ka o sɛbɛntiya ni hakilina in k'a bɛ don o kɔnɔna la tajiko sira fɛ kulu mun sigira yaasa ka tajiko lakɔlɔsi kunungo olu ye u ka ɲɔgɔnye kɛ dɔgɔkun dɔgɔkun n'a fɔ u bɛ ɲɔgɔnye mun kɛ ka kuma taji bɛ lahala mun na ni dɔgɔkun ɲɔgɔnye kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko taji ko basigi nalen don ni kuma in na Bamako kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ marabolo kɔnɔna dɔw u ka gɛlɛn dɔɔni wa ko hali basigi kɔfɛ bilankɔrɔ mun bɛ yen ni o ye stock ye a bɛ maa munafa bawo ko ka bɔ
utikalo kile nan na kase a kile konontona o watu konna Bamako lafiya kɔni be no taji be wa blankoro fene be wa ko wulika jobe sena alisa kulumu sigilen no taji ko baraw belajelen kuna kase ka a baraw lajɛ ka cɛsiri ni baraw kɛ yasa Bamako maliden belajelen be se ka taji sɔrɔ cogo min na an bɛ waati min na ko bi ko jigisigi be bawo blankoro be o be ma munafa fintigilaka ko bunakun kan alisa yarame k'a fɔ ko fintigilaka kura ma 44 officier stagiaire olu bena baaraw ka o daminɛ fintigilakaw ni o ye duguma kɛlɛcɛw ka ɲɛma général de brigade Musa Tumani Kone ale ye o baara nun doni kɛ fintigilaka mun ni olu tɛ kalan kɛ yɔrɔbaw kɔnɔ fintigilakaw ka kalanso Mali ani jamana kɔkanna la ni maa ni o nalen filɛ nin ye ko u ye kalan mun kɛ u ye kologiriya mun sɔrɔ u ye baara mun kɛ u bena o kalan ka a bila jamana ka baaraw kɔnɔ ni ka jamana lakana ka jugu kɛlɛ o siratigɛ la général de brigade Musa Tumani Kone a ye ladilikan caman ka o di ni fintigilaka ninnu ma minnu bɔra formation kɔnɔna la ko u ye formation mun kɛ u kana baara kɛ ka kologiriya jamana kanu ani fo ka taa se u ye kalilikan mun ta jamana kɔnɔdenw ye ka baara kɛ ni o ye yaasa laɲini ye mun ye jugu ka kɛlɛ o bɛ se ka sɛbɛntiya mara caman bɔli olu tɔgɔladon farafina gun kan ko journée africaine de décentralisation o baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔ ɲina san kuma kun kɛ ji ani sigida lakana ko o bɛ se ka sɛbɛntiya cogo min na an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la siratigɛ kelen la ka fara farafina jamana tɔw kan an ka jamana ye a laɲɛnɛmaya utikalo tile 10 kɛnɛ mun y'a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana mara caman bolo o minisiri bolo o kɛnɛ kan mun bɔra o la kibamite fanfɛ Kasim Traoré ni Falaye Keita u ye mun sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Afina kelenya tɔnba ye a yamaruya kabini san 2012 san mara kamabɔli tɔgɔladon ka se ka sigi sen kan don in bɛ kɛ barosigi ye mara tigilamaw mara ɲɛmaw ani mara ko bɛ maa minnu bolo gouvernement kɔnɔna ka se ka hakilila falen kɛ ɲina Mali kɔnɔna yan Bamako gouvernement o de sugandira ka baara in kɛ ministre bɛ mara kamabɔli kunna n'ale ye fanga ka kuma lasela ye ale ye kumaw dantigɛ nin cogoya in na. Donc ni journée ale bolo dalen bɛ min kan o ye ji ye ji ko aw bɛɛ b'a kalama a ma nɔgɔn jamana kuntigi yɛrɛ ye forage 100 hakɛ min sen jamana kɔnɔ nin san laban in na aw b'o dɔn donc ji kɔlɔsili o ye baaraba de y'an bolo ani an ka sigidaw jɛya a bɛ fɔ o ma assainissement nin journée in bilalen don olu hukumu kɔnɔna la donc ko ka musow ni denmisɛnninw sen don ko bɛɛ la fɛn o fɛn bɛ k'an ka sigidaw la aw kana musow ni denmisɛnninw to kɔ. Marabolo minnu sigilen don an fɛ yan olu bɛɛ lajɛlen faralen don jɛkulu kelen kɔnɔna na o ɲɛmaya bɛ Yakuba Traoré bolo ale bolo mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu kun sigira sa ko ka yɔrɔ 21 latɛmɛ olu ma u ka se k'o baara kɛ jiko bɛ o la wa ale bolo bi bakun sigira jiko mun fana kan fana o kan ka kɛ misali ye bɛɛ lajɛlen bolo. An ka jamana ye a tɔgɔ de a kanu k'a fɔ k'an ka yiriwali daminɛ dugu ma décentralisation o nana wolo mun na o nana wolo yɛrɛmana kafo sigili la sen kan. Fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ ne yiriwali bolo don a ka surun jamanadenw na yɔrɔ min na o ye yɛrɛmana kafo kɔnɔna de ye o hukumu kɔnɔna na bi don ye donba ye anw bolo tasibila don don hakili jagabaw don don ka a kɛ sababu ye an bɛ se ka a tɔgɔ de min kɛlen an k'o dɔn min ma kɛ an k'o dɔn. Mara cɛbɔli ko hukumu kɔnɔna na Mali ye fɛɛrɛ caman sigi ka baara caman bila sen kan o de la min ye Abdramane Sise ye ale taara ka bila jɛkulu kunna jɛkulu min ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don mara kamabɔli ale sinsinni ma an ka jamana kɔnɔna na n'o o ye DGCT. Baara min de don jamana ɲɛmɔgɔw y'a kalifa maire ni conseil communaux ani ministres ani an yɛrɛ minnu service techniques ye donc an kan k'an se kɛ an kan k'an jɔyɔrɔ fa an bɛna an se fana kɛ n'Ala jɛna ye mais an bɛ ɲini fana jamanadenw fɛ parce que n'i bɛ baara min na a bɛ se ka kɛ i bɛ fili ni ŋaniya ye mais i t'a kɛ ni ŋaniya jugu ye ni fili min yɛrɛ la o ka se an ma. Marabolotigiw kafotigiw denmisɛnninw Bamako yɛrɛ kintigiw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kɔnɔna na Bois Sempara ale ye Bamako dugutigiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye a y'a ka nisɔndiya jira kɛnɛ in kɔnɔna na. Hakilina in ye ko nɔgɔnba ye ko belebeleba don décentralisation yɛrɛ kɔrɔ ye ka ɲɛmɔgɔw surunya jamanadenw na pour que o ka kɛ jamana min ka bon fo ka se 1,1 kɔ ma kilomètre carré
ni fanga tora yɔrɔ kelen na k'a fɔ k'a tora Bamako kelen na jamana in tɛ jɔ o tuma na a bɛ fara k'a décentraliser o tuma na boloda fɛn fɛn bɛ sigi nɔ ka fanga dɔ d'olu ma ka musaka dɔ d'olu ma haka ja o maa minnu bɛ o jama minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka développer cogoya min na. baara in senfɛ CNT ka jɛkulu bɛ n'o bɛ mara kamabɔli baara kɛ diinɛ ko ka taa se bɛn ni kelenya sinsinni ma jɔnjɔn dira olu ma yaasa ka se ka o jansa ni o ye. Depuis an sigira fo sisan ni administration territoriale ye baara min kɛ n'i y'a baaraw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na nɔ bɔra donc hukumu kɔnɔna na n'u ye ni jɔnjɔn d'an ma anw bɛ Ala fo ka an bɔkɔlow fo ka malidenw bɛɛ lajɛlen fo sabula n'i y'a mɛn k'a fɔ ko i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru la tɛ i dɔrɔn fila de bɛ duguma donc maliden minnu fana n'an ye baara in kɛ olu ye olu fana tiɲɛ na u bɛ fo o la wa ka gouvernement yɛrɛ fo kosɛbɛ sabula bon baara caman bɛ yen i bɛ se k'a kɛ a tɛ dɔ ye. don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira a kɛra barosigi ye barosigi min ye tali kɛ jiko kuma na ji bɛ se ka nɔgɔya cogo min ka se ka yiriwali kɛ musow bɛ se ka lafiya denmisɛnw bɛ se ka lafiya cogo min o de la minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ mara kamabɔli a sinsin kiimɛli kuraw ka se ka k'a la ɲɛtaa ka se ka sɔrɔ dugudenw ka lafiya o kama. jamanaw ka ko bunakun kan AES minisiriw ka minnu ka ca ɲɛsin bɛ maanifinya ɲɔgɔn dɛmɛ ko bunakun kan ko humanitaires olu tun bɛ baara la Burkina Faso faaba kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ koɲɛw olu sira fɛ o siratigɛ de la minisiri minnu ka caw ɲɛsin bɛ dɛmɛ ani dɛmɛdɛn ko ma Burkina Faso jamanakuntigi Capitaine Ibrahima Traoré a ye o bisimila yaasa u ye baara mun kɛ u ka nin sigi in kɔnɔna la ka taa baaraw jaabi fɔ jamanakuntigi ɲɛna ni ale ye AES ɲɛmaa ye kɛnɛ a ɲɛmaaya tun bɛ Burkina Faso kaw ka minisirimuso min ka caw ɲɛsin bɛ Goa ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisirimuso lieutenant colonel Passa Wonde Palaji Kabore ka fara anw ka minisirimuso ka caw ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ani maanifinya sabatili minisirimuso ma fo ka taa se Nigérikaw fana ka adamadenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ minisiri ma ko nin kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye AES jamana ka dɛmɛ siraw wulikajɔw bɛ ka kɛ ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu ni olu ka sɛgɛn ka bon kosɛbɛ ni o ye farafinna yɛrɛ sigikan ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko o siratigɛ de la o wale mun sigira o hakilina ye ko a bɛ tare baw ko ɲaamekaw fɛ yen nɔ u kun sigira ka a baara dɔ nun don baara mun ni o bɛ kulu kelen sigi kulu mun ni o bɛ AES musow fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se ka AES dɛmɛ siraw bɛɛ lajɛlen ka a baaraw kɛɲɛ nin ye o baara tɔ jaabiw ye wa ko don nataw la wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa dɛmɛ siraw bɛ se ka kologiriya cogo min na ka se ka maaw dɛmɛ maa mun ni olu ka degun fanga bon kosɛbɛ i n'a fɔ AES jamana ɲɛmaa sabaw u ye nin hakilina ta cogo min na k'a fɔ an ka baaraw kɔnɔ sira wɛrɛw ka fara a kan dɛmɛko siraw ɲina kana kɛ o kɔ marabolokɔnɔna kibaruyaw bɛna taa ni an ye bankasikaw fɛ yen nɔ maaw mago bɛ jɔ fɛn mun na ko o sɔngɔw nin waati in na basigi bɛ a kɔnɔna la bawo ko nin kuma in na samiya in kɔnɔ maaw mago ɲɛ fɛn fɔlɔw ni o ye balo ye ɲɔ ani kaba ni a ɲɔngo ko a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ a bɛ a nɔ la bawo ko n'i ye ɲina san ta ka a suma san tɛmɛnenw na i b'a sɔrɔ nin kuma in na balo sɔngɔ tun bɛ gɛlɛya de nka ɲinata kɔni kɔnɔna la bankasikaw fɛ yen nɔ ko foyi ma fara balo foyi sɔngɔ kan ɲɔ yɛrɛ ko dɔɔni bɔra o sɔngɔ de la dɔrɔmɛ ɲɔngo ko o kɛn bɛ nisɔndiya ye ka ɲɛsin gɔdɔmusow ni dugudenw bɛɛ lajɛlen ma kulukorokaw fɛ yen nɔ maa 50 hakɛ kalanbulon kɛra olu de kun adamadenya hakɛw o lapasali cogo baaraw la maa 50 ni o ye sigida maaw ye o bɛɛ lajɛlen nana yaasa ka se ka taa tile fila baaraw ka olu nun don n'o bɛ tali kɛ adamadenya hakɛ ye mun ye an kan ka ɲɔgɔn gasi sigi sigiw la cogo min na yaasa cɛ muso den maakɔrɔ an bɛ se k'an ka sigiw kɛ ka sɔrɔ an ma se ɲɔgɔn ma ko nin hakilina in kɔnɔ u ye tɔn min sigi kosɛbɛ ala ye maa minnu lajarabi lujura la bɛɛ bɛ se ka i janto olu la cogo min na o ni hakɛ minnu ka kan u kana kɛ kɛrɛfɛden ye k'u ka hakɛw d'u ma o n'a dabata bɛɛ lajɛlen n'an ka hakɛ ye mun ye ko ka o k'u ye o hakilina in de bɔra Danemark ambassade ani Famaku olu ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la yɔrɔsokaw fɛ yen nɔ degedege karamɔgɔ ni o ye albituru ye dolantan kɛnɛ fɛ kalanbulon kɛra ka ɲɛsin olu ma sifinaka maa 15 ɲɔngo muso 6 bɛ a la minnu bɛ a ŋaniya ka kɛ
ka kɛ jalatigɛbaga ye ni o ye alvitiri ye dolantan kɔnɔna la ko ka formation kɛ u kun formation in mana kɛ tile 5 kɔnɔ yaasa ni maa ninnu ka se ka jalatigɛli koɲɛ bunakun kan dolantan sira fɛ ka a sariyaw dɔn ka se ka balontan kɔnɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo olu de bɛ kulu filaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko ni olu ka dɔntaw kologirira dolantanw bɛ kɛ dolantan dumanw ye mankanw tɛ bɔ a la maaw bɔra fan caman kɔnɔna la yaasa ka se ka taa u nin don nin kalanbulon ninnu na kadolokaw fɛ yen nɔ kalanfaw olu ye kalanbulon dɔ sɔrɔ kalanfa minnu ni maa 16 ɲɔngo k'u ka dɔntaw kawriya yaasa kalanfaw ka se ka u ka kalan giriya u bɛ se ka kalan sabatilen kɛ kalandenw kunna cogo min na u ka kapu olu de nin baara in bila sen kan kalanfa ka baara jumɛn ye ka kalandenw jango kalanden buruburunu k'u lakɔlɔsi k'u bila sira kan ani ka ladilikanw di u ma kalan in bɛ boli o bɛɛ lajɛlen de kan ko kalan kɔfɛ kalanfa ye marabaga de ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma o siratigɛ de la ni kalan in bɛ u ka dɔntaw kologiriya o bɛɛ lajɛlen na yaasa kalanfa ninnu fana ka se ka kalanso sanfɛ kalansow sɔrɔ ani ka kalanso wɔɔrɔ sɔrɔ cogo min na dɔ bɛ fara olu fana ka baara cogoyaw kan bafula bɛ kaw fɛ nɔ jirituru baara dɔ u ye o boloda sifinnakaw ka bɔ bafula bɛ komini dugu 8 bɛɛ lajɛlen na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ bafula bɛ kɔnɔna la sangani utikalo tile 11 ye mairie kuru kɔnɔ yaasa ka jirituru o campagne ta ko 32 ka o baaraw bila sen kan ko jirituru bɛ kɛ sababu ye ka an ka kungow lakana ka an ka sigidaw ka olu lakana jiriju 200 ɲɔngo u ye o de turu ni ka bɛɛ lajɛlen wele ko bɛɛ k'i janto jirituru la ni o bɛ kɛ sababu ye ka sigidaw ka o lakana kucalakaw fɛ yen nɔ kaba kɛnɛ sɔngɔ ko dɔɔni faran bɛ o kan bawo nin waati in na tuma dɔw la ni kaba kɛnɛ tun bɛ feere dɔrɔmɛ 15 a bɛ ka taa a yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 20 na nin kuma in na o siratigɛ de la maaw ɲɛ b'a la k'a fɔ kaba kɛnɛ commencera ka bɔ nka a ma bɔ ka caya dɔw bɛ bɔ ni kaba ye Sikaso de ka na n'a ye Kucala a ma fan bɛɛ la sɔrɔ kosɛbɛ kun fɔlɔ minnu bɔra olu de bɛ sugu kɔnɔ o de kɛmɛ k'a to Kucala marabolo kɔnɔ kaba kɛnɛ sɔngɔ a gɛlɛn bɛ an bɛ don min na ko bi kibamu tɛ fan fɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ko kan kibaruw bɛna an bila ka taa Sudan jamana kɔnɔna la Sudan finitigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ye dɔrɔni dɔ kunbɛn ka tiɲɛ dɔrɔni minnu n'u kun kɛn bɛ ka mugujugu bila la ka ɲɛsin maa nanama sumalo ma ni o ye civiliw ye kibaruya n'u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ la yɛrɛ k'a fɔ kulu marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni o ye force de soutien rapide ye minnu kɛn bɛ ka Sudankaw sɛgɛn kosɛbɛ olu de ka dɔrɔni don ko in a yera Sudan duguba 2 la Khartoum ani Nil kuma bɛɛ ko ni maa ninnu ni o ye mun bɛ fɛ ka maa nanama sumalo ka u joli bɔn ni o ye force de soutien rapide ye kuma bɛɛ u bɛ nin n'a ɲɔgɔn dɔrɔni ni mugujugu ta ka ɲɛsin population civile ma Oranda jamana kɔnɔna la u ka fédération ni o ye senandolantan kulu ɲɛmaa ye Fabrice Shema Ngoga jalaki binnen a kan finitigilakaw fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nafolo yuruguyurugu dɔ ko o yera a ɲɛkɔrɔ nin waati in na ko ni maa kofɔlɔ in a bɛ finitigilakaw ka bolo kan polisiw kɛn bɛ k'a minɛ ka a lasago u ka commissariat la u ka kin min bɛ yen n'u b'a wele ko Kikuriyo Kigali kɔnɔna la a bɛ commissariat la a lasago nin waati in na jalaki binnen a kan k'a fɔ ko a ye chèque labɔ ka wari labɔ ka fɛn dɔ sɛbɛn a kɔnɔna la ni o ye minɛnw ye senandolantan minɛnw ma ye ɲɛ la nka o wari bɔlen don ko a bɛ ka wele bɔgɔ jɔnni ka yaasa ka se ka o ko in de lajɛ Guinée Conakry jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna nafolo
miliyɔn 425 dolari wari la ka bɔ FMI yɔrɔ ko ni nafolo bɛnkanw a bɛɛ lajɛlen u b'a jigin k'a fɔ don nataw la a bɛna sɔrɔ ka sanga ni août kalo tile 10 ye u ye bɛnkan sɔrɔ nka tɔ tora fɛn min ye FMI maaw ka kumaɲɔgɔnw kɛ ni a ye ka a kun cɛ ko o kuncɛli bɛ sɔn ka ban septembre kalo la ni Guinée Conakry ye ni nafolo in sɔrɔ ko a bɛna kɛ sababu ye ka u ka sɔrɔ giriya kosɛbɛ baaraba caman bɛ yen nɔ u bɛ se k'o baaraw kɛ jango dugujukɔrɔ nafolo ko o ni a ɲɔngo Liban jamana wasadenw olu ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye sariya kisɛ dɔ ta sariya mun ni a bɛ yafa kɛ kasodenw ma ko loi d'amnistie kasoden minnu bɛ yen nɔ politiki ko ani fo ka taa se ko kasoden 80 ɲɔngo ni sariya in ye sira sɔrɔ ko a bɛ sɔn ka olu bɛɛ lajɛlen labila nka ko mun bɛ ka maaw kamana gan o de ye kasoden ninnu na maa dɔw kun lasagolen don ni jalaki binnen u kan k'u ye bamanca walejuguya kɛbaaw de kɛ ko terrorisiw ko o maa dɔw fana bɛ ni maa bilata ninnu kɔnɔna la ni sariya in ye sira sɔrɔ o siratigɛ de la wasadenkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu ye kerecɛn dinɛtigilamaw ye u fara mɛ ɲɔgɔn kan o yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu u minɛna ko u ye terrorisme walew kɛ olu ka se ka bila yafa in kɔnɔna la amnesty ko olu ma jɛn ni a ye wasabulon kɔnɔ ni wasadenw yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna u kanga ni sariya in ani ɲɔgɔn cɛ yaasa a kana se ka lawaleya Espagne jamana kɔnɔna la fintigilakaw ye tɛgɛ da sifinaka réseau dɔ kan ko réseau mun n'a tun bɛ ka tungatama tagalaw ni o ye tunganaden musomanw ye ka u bila sira kan sira mun ni o ye k'u feere jalako ni jogojuguya siraw olu fɛ polisiw ka sɛgɛsɛgɛli de kɔnɔna la ka sanga ni août kalo tile 11 ye o taara tɛgɛ da ni réseau in kan ko réseau ba de don tungarange minnu bɛ don yen bogotigininw u b'u fara ɲɔgɔn kan k'a yɛrɛw la k'a fɔ k'u bɛna taa baara d'u ma ni ka t'u bila jagoya yɛrɛ feere baaraw la nin waati in na o bɛ fintigilakaw ka bolo kan nin kulu in yaasa ka se ka a ko tɔ ka a sɛgɛsɛgɛ Faransi jamana kɔnɔna la météo y'a yɛrɛ k'a fɔ ko funtɛni k'a daminɛ alamisa donya in na fo ka taa se juma ma ko a fanga bɛ sɔn ka bonya dɛ bawo ko u ka département 80 ɲɔngo o bɛɛ lajɛlen de kan ka u yɛrɛ kɔlɔsi météo y'a yɛrɛ k'a fɔ funtɛni a bɛna funtɛniba de ye donc ko kabini waati in na o bɛ ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka se ka i yɛrɛ kɔlɔsi Amérique jamana kɔnɔna la pankulu dɔ ko o furuna ka sanga ni kari tɛmɛnen ye pankulu mun a kɛra Chabeli Djibouti o kɔnɔna la ko Américains ka nin pankulu in kibaruya yɛrɛ k'a fɔ a furunen a kɔni sera ka kɛ pankulu tiɲɛna nka maa ni ma to a la ani fana ko a kasara fanga ma bonya kosɛbɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ONG caman wulilen don a nɔfɛ ONG minnu ni olu ye adamadenya hakɛ lapasi jɛkulu ye o kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique jamana gɛrɛntɛ minnu dara a kan CPI fɛ ni o ye Cour pénale internationale ye Amérique jamana ɲɛmaa tɛ ka o gɛrɛntɛw ka u labato wa a bɛ ka i sen da CPI kan a tɛ ka ni kiiriso in yɛrɛ bonya o de la ni jɛkulu ninnu ni o ye adamadenya hakɛ lapasali kulu ye o yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna wuli Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump kama yaasa a bɛ ka wale mun kɛ a ka se k'a dabila ha ka ja yɛrɛ n'a ka kan u ka wele bɔgɔ jeninen na o labɛn bɛ ka se ka o baara bɛɛ lajɛlen kɛ ko yaasa Donald Trump a bɛ ka sariya sɔsɔ mun kɛ ONG ninnu ka fɔ la a ka se ka o baaraw ka o dabila an ka wulada kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na aw ni ce jani suganti la yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan a k'an bɛn nɛgɛ kɛrɛfɛw ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la